anw ye layiru ta aw ye dɔgɔfɛla tɛmɛnen k'a fɔ bi an nana se titre foncier ko ma i n'a fɔ an ye a kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na o la bi an nana ni hakilina kelen ye sariya bulon kɔnɔ an ka foli ani walaɲuman bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka kɛ jɛmukan ye aw kan ne na Serifula Jabara so kan sariya bulon an y'o kuma fɔ sariya bulon kɔnɔ an bɛ kuma sariya taabolo de kan baara kan ka kɛ cogo min na o ni pension an bɛ pension to kɛrɛfɛ ka sentiment bila kɛrɛfɛ walasa baara laɲini min o ka se ka sabati an ka dɔn an ka sariya ye jumɛn ye an ka hakɛw ye jumɛn ye an jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye n'o y'an ka droit n'an ka obligation ye o bɛɛ lajɛlen ye an ka laɲini ye sariya bulon kɔnɔ sanga ani waati o la bi i n'a fɔ an ye laseli kɛ aw ɲɛna cogo min na an n'an ka maa wele bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye monsieur Amadou Traoré directeur national du cadastre du Mali ingénieur en construction civile an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ka masala ni hakilina in kan dans le thème du jour le rôle du cadastre dans la procédure d'immatriculation au Mali. Cadastre ni o ye cakɛda ye a jɔyɔrɔ jumɛn bɛ immatriculation ko la ni o ye titre foncier nasiraw ye ni ala sɔnna an na bɔ o kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi fo ka taa se contrôle technique ma k'a lajɛ titre foncier ko fɔra immatriculation ko fɔra k'a bila nin yɔrɔ in na est-ce que min bɛ papier kɔnɔ laɲini mun ni o kan ka kɛ terrain est-ce que olu ye kelen ye n'a bɛ fɔ min ma ko bornage contradictoire k'a lajɛ titre foncier k'a lajɛ hectare kelen a soma cogo yala i ma don maa wɛrɛ kun wa walima ko bɛ cogo jumɛn na o bɛɛ lajɛlen sigili sen kan an b'a dɔn k'a fɔ cadastre a jɔyɔrɔba bɛ o kɔnɔna na n'o ye aspect technique ye o la bi an na se ka bɔ kunban kɔnɔ o ko in na aw bɛ fili min kɔnɔ bi n'ala sɔnna o filiw bɛɛ lajɛlen o n'aw fɛsɛfɛsɛ ka bɔ immatriculation ko ka bi o la an ka foli bɛ aw fana ye aw minnu sɔnna k'an ka aw ka danaya da anw ka sariya bulon kɔnɔ Serifula télévision kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An ka mawulele monsieur le directeur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn kabi dɔgɔfɔra fila an bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka maaw bilasira min ye aw ka cakɛda ka baara o dɔnni kɔfɛ fo ka na se immatriculation ko ma an bɛ fɔ. A diyara n ye ka foli kɔma segin k'i yɛrɛ ye ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna caman ma. Amina. Foli belebeleba y'aw ta ye i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunɲɔgɔn tɛmɛnen na wa cogo min na ka nin hakɛ di anw ma an ka se ka kuma an ka contribuable fɛ an balima malien cɛ n'a muso fɛ walasa k'a dɔn an bɛ baara in kɔnɔ a bɛ kɛ cogo mun na je pense que a bɛ na ni faamuya caman ye aw ka nin occasion di an ma an bɛ o bonyamasegin foli kɛ aw ye ala ka an wuli hɛrɛ la. Amina yarabi. Merci beaucoup monsieur le directeur. Merci. O la ka kɛ ni an ka bi hakilina ye le thème du jour le rôle du cadastre dans la procédure d'immatriculation au Mali. C'est ça. Bi. N'a fɔra ko immatriculation an hakili bɛ taa titre foncier ko la titre foncier ko cadastre jɔyɔrɔba jumɛn bɛ a la n'i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna. Ok baasi tɛ i suntura ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i ye titre foncier ko jateminɛ titre bɛ créer condition fila la a fɔlɔ o ye immatriculation ye a filanan o ye morcellement ye immatriculation o ye titre ti dugukolo mun na fewu n'i ko k'i bɛ fɛ ka titre kɛ o la procédure mun bɛ kɛ o la o de ye immatriculation ye. Hali n'i yɛrɛ ka foro dɔn. Hali n'i ta dɔn. Voilà maintenant fɛn ti mun na disons titre bɛ mun kan mais i bɛ fɛ ka titre in tigɛ ka titre wɛrɛ bɔ a kɔnɔ o procédure fana bɛ an b'a fɔ o ma ko morcellement. I n'a fɔ k'a tigɛ k'a kɛ so ye o tɛ kelen fana. A bɛɛ ye tigɛli ye parce que tigɛli sugu ka ca ka titre bɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ dugukolow ye i n'a fɔ sow ye an b'a fɔ o ma ko lotissement. O baara ye lotissement ye mais so place n'an b'a fɔ ko les parcelles d'habitation olu minnu bɛ créer o kɔnɔ ka titre fana tigɛ sisan ka hakɛ bɔ a la parce que titre ye hakɛ de hakɛ de don mun bɛ sinsin dugukolo dɔ de kan mais lotissement ye dugukolo de i bɛ dugukolo de loti ka parcelles bɔ a la parcelles fana ye o dugukolo kelen ye mais hakɛba mun bɛ dugukolo ba in kan ni o ye titre mairie ye ka o hakɛ fana tilan tilan k'a kɛ hakɛ wɛrɛw ye parcelle kelen kan o de ye morcellement ye je pense que mɔgɔw bɛ a fila fɛn ɲɔgɔn na kuma caman nuance dɔ bɛ yen fɛ baara sugu kelenw tɛ voilà donc dugukolo tilani o ye opération d'urbanisme ye a sugu ka ca mɔgɔw bɛ lotissement de dɔn kosɛbɛ. An bɛ lotissement de dɔn. Voilà mais ka dugukolo hakɛ min b'i bolo dugukolo kan ko hakɛ fana tilan o ye morcellement ye. Donc n b'i segin kɔ ka na i ka ɲininkali kɔnɔ ni o ye procédure d'immatriculation ye n'i ko immatriculation phase 3 fo 4 de bɛ a kɔnɔ
m'a fait gambler ça. Voilà, a phase folo bi na fo formalité préalable mɔgɔ mun mago bi immatriculation na ni o y'a ka laɲini kɛ donc wajibi do sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ fɔlɔ ka dɔn laɲini ni sabati cogo bi a la dɔɔni o formalité o hukumu kɔnɔ mɔgɔ caman bi wele ka u ɲininka service partenaire technique caman bɛ minnu bi ɲininka u ka avis technique di walasa ka dɔn yɛrɛ préalablement à l'immatriculation soni immatriculation processus ka daminɛ est-ce que c'est faisable donc au bara kɔnɔ cadastre jɔyɔrɔ dɔ bi o kɔnɔ an bi saisi o la walasa an kan ka avis technique dɔw di o kan i n'a fɔ urbanisme ni service wɛrɛw bi saisi cogo mun na donc o ye cadastre jɔyɔrɔ fɔlɔ ye procédure d'immatriculation kɔnɔ voilà n'an bɔr'o la an bɛna phase de publicité foncière la o phase de publicité foncière ye mun ye c'est que plan mun bɛ kɛ géométrie expert fɛ ni o bɛna cadastre la o fana ye cadastre jɔyɔrɔ dɔ ye pour le contrôle et la validation cadastre bɛ contrôle préliminaire kɛ o plan kan ni plan kɛcogo ye a munan fa a n'a bɛ kunnafoni minnu sɔrɔ terrain kan n'olu ye a munan fa a bɛ avis favorable di pour que procédure ka continuer donc o plan o information bɛ insérer journal kɔnɔ ka kalo 2 di walasa mɔgɔ minnu hakili la u ka hakɛ liyelen don titre in dilanni na u ka n'u yɛrɛ kofɔ kofɔli cogo ye 2 ye ma jɛ ni titre in créeli ye parce que ne ka nin hakɛ bɛ yen nɔ a bɛna dankari o la i bɛ se k'o ɲɛfɔ mais ne ka nin hakɛ bɛ nin yɔrɔ kan i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ titre kɔ nin bɛnkan b'an ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ fɛ o bɛnkan ka inscrit procédure kɔnɔna na o fana bɛ se ka na donc nin hakɛ 2 yamaruya bɛ mɔgɔw bolo kalo 2 kɔnɔ parce que a bɛ insérer journal mun kɔnɔ tila k'o journal extrait kɛ placards ye k'o afficher justice ani yɔrɔ wɛrɛw la donc Mali sariya bɛ tile 60 di au temps kɔnɔ an b'a fɔ période min ma ko période de la publicité foncière walasa minnu hakili la u ka hakɛ bɛ se ka se bɛ se ka kɛ u ka hakɛ ma procédure in kɔnɔ u ka na u yɛrɛ ko fɔ donc ni o kalo 2 banna cadastre ka baara ti o kɔnɔna na o kalo 2 kɔnɔna na cadastre ka baara t'o la donc an bɛ tila ka na a fɔ ko bornage contradictoire c'est-à-dire que mɔgɔ minnu ni parcelle mun kan ka kɛ titre ani parcelle wɛrɛ minnu bɛ dancɛ bɔ ka olu tigiw wele an ka na ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que dan mun sigira ni titre bɛ ka kɛ n'a ye dan ɲumanw don a donna kɛrɛfɛ maa kun wa tari kɛrɛfɛ mɔgɔ don b'a kun donc o ye bornage contradictoire ye opération juridique contradictoire de don où tous les voisins sont invités ale ni publicité foncière kun tɛ kelen i n'a fɔ publicité foncière la mɔgɔ mun hakili la mun bɛ fɛ ka titre ɲini sisan anw balimakɛ don mais a bɛ dugukolo mun titre kɔ fatiɲɛ de don a kelen tɛ se ka titre ɲini anw ma jɛn n'a ye i m'a ye olu ye minnu bɛ ban procédure yɛrɛ ma ou bien bɛnkan sɛbɛn bɛ ni karisa ni ɲɔgɔn cɛ ko ni a ka yɔrɔ kɛra titre a bɛna feere ne ma ne bɛ fɛ o bɛnkan sɛbɛn ka don procédure kɔnɔ walasa ni procédure banna kana se k'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma o ye demande d'inscription ye i m'a ye donc olu de bɛ yamaruya publicité foncière périodique kɔnɔ mais période de bornage contradictoire o ye juste ka taa lajɛ parcelle dancɛ mun sigira est-ce que a bɛnnen don est-ce que a bɛnnen don sigiɲɔgɔnw ma est-ce que a ma don dɔ kunna est-ce que a ma yɛlɛn sira dɔ kan donc ni sigiɲɔgɔnw bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko nin ye nin ye fiɲɛ t'a la u k'u bolo nɔ bila o PV la k'o signer a bɛ taa procédure laban na n'o ye création yɛrɛ donc o ye titre création processus bannen ye immatriculation hukumu kɔnɔ donc n'i y'a jateminɛ bakuruba la cadastre bɛ intervenu avis technique dili la a bɛ intervenir contrôle préliminaire la a bɛ intervenir bornage contradictoire la c'est à la suite du bornage contradictoire ni fiɲɛ ma kɛ nin si la cadastre de bɛ titre plan signer o de bɛ kɛ yamaruya sɛbɛn laban ye mun b'a to bureau bɛ se ka titre créer donc cadastre ka intervention procédure d'immatriculation na ni yɔrɔ damadɔ ninnu don. Monsieur le directeur an kɔni ye faamuyaba sɔrɔ nin walawalali la ka sabu kɛ bamanankan jɛlen nin cogo in na mais an ka laɲini wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ ni jamukan kelen ye an ka radio so bɛ yen ni o ye radio la voix du citoyen ye bi sɔgɔma an ye kibaruya dɔ sɔrɔ dɔ ye a ka sɛbɛn dɔ yira na parce que an b'an ka fɛn fɔ fɛn min ni a tɛ se ka maaw bɔ fili kɔnɔ jamukan sigira de walasa ka sariya yira mɔgɔw la o de la an bɛ pension ni sentiment bɛɛ to yen ka sariya ta k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna hali n'a man di ye sariya de ko tɛ o la dɔ ye a yira an na k'a fɔ
titiri bɔra ale ka facɛ dugukolo kan n'o ye droit coutumier à côté ko droit coutumier ne o y'u ka facɛ dugukolo ye titiri bɔra kan mais ale yɛrɛ tɛ fɛn kalama la ka sɔrɔ a dun ka foro don a bɛ si a kɔnɔ sow jɔlen b'a kɔnɔ jiriw tolen b'a kɔnɔ ale nana ye dɔ ko a y'a bila ko ne ka titiri foncier don mais u tɛ quartier kelen yɛrɛ la titiri papier min bɛ yen copie du titre foncier o bɛ Sangarebugu Sangarebugu de b'o kan mais titre foncier yɛrɛ o bɛ Safo donc u tɛ yɔrɔ kelen na c'est ça e bɛ se k'an bilasira ni mun y'o kɔnɔ n'a sɔrɔ kadasiri yɛrɛ fana ka fili b'o kɔnɔ na walima n'a sɔrɔ aw ka complice yɛrɛ b'o kɔnɔ. Ayiwa basi tɛ ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ala ka an bɛɛ sababa ma nin ko sugu anw bɛ to ka a ye tuma caman an bɛ bɔ a caman kalama mais ka dossier traité dossier yɛrɛ kɔfɛ o ka gɛlɛn dɔɔni mais n bɛ na bakuruba fɔli la n bɛna hakilina dɔw di nin kan d'abord n b'a daminɛ ka kuma laban na le fait que titre yɛrɛ ko titre bi Safo mais parcelle bi Sangarebugu la bon o ti fiɲɛba ye o ti fiɲɛba ye an ka baara in kɔnɔ surtout que yɔrɔ fila don dancɛ bi minnu ni ɲɔgɔn cɛ voilà o sababu bɛ bɔ tuma caman fɛn damadɔni na a fɔlɔ communew ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw dɔnnen tɛ o y'a fɔlɔ ye a filanan bon ni ko commune dɔrɔn tɛ hali quartier ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw dɔnnen tɛ kosɛbɛ k'a latigɛ donc o b'a to technicien tɛ se k'a dɔn contrôle kɔnɔna na ni a bɛ Sangarebugu ou a bɛ Safo n'a bɛ dancɛ la voilà maintenant mɔgɔ min ka yɔrɔ don n'o tigi ko ne ka yɔrɔ bɛ Safo o sɛbɛnna plan kan ou bien a y'a san mɔgɔ min bolo n'a fɔra n ye yɔrɔ sɔrɔ Safokaw bolo o bɛ se ka kɛ plan kan o fɛn sugu bɛ na n'a ye mais fɛn wɛrɛ bɛ yen mun bɛ na n'a ye mun n'o tɛ kelen ye o ye état yɛrɛ bɛ tɔgɔ dɔw généraliser ni o bɛ kɛ i n'a fɔ planw tɔgɔ n'i ye Jatula parcellement rural jate minɛ k'a ta Jatula fo ka na Senu i b'a dɔn ka jan ɲɔgɔn na mais a fɔra ko parcellement rural de Jatula o de bɛ plan kan donc titre caman créera n'o Jatula ye bi mɔgɔw bɛ k'a dise ka titre attaquer kosɛbɛ ko a fɔra ko Jatula ka sɔrɔ a bɛ fo Senu mais en réalité plan minnu kɛra ka ta Jatula la fo Senu a plan minnu kɛra ka tugu ɲɔgɔn na u y'a fɔ a plan ma de ko parcellement rural de Jatula état ye Jatula tɔgɔ généraliser a bɛɛ kan a kɔrɔ tɛ ko wajibi don yɔrɔ bɛ Jatula voilà donc o gɛlɛya bi an kan baara kɔnɔ kosɛbɛ fo ka faamu maintenant titre bɔli droit coutumier kan o fana ni a fɔcogo ani a hakɛ parce que mɔgɔ min bɛ titre demander i n'a fɔ an bɔra ka procédure d'immatriculation fɔ aw ye m'a fɔ ko affichage ni fɛn dɔw bɛ kɛ kalo 2 walasa mɔgɔ minnu hakilila ko in bɛ dankari u ka hakɛw la u ka n'u yɛrɛ ko fɔ donc o kalo 2 min bɛ di a kun cɛ ka ɲi n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min ka titre hakɛ bɛ yɔrɔ kan i n'a fɔ droit coutumier n'o ye laadala hakɛ ye dugukolo kan a tigi kun ka se ka na a yɛrɛ ko fɔ e géomètre y'i ka foro la sumani na i ma se k'u ɲininka i ma se ka bɔ procédure kalama kalo 2 in kɔnɔ ka taa i yɛrɛ ko fɔ donc ni procédure continue na n bɛ se k'a jira k'a fɔ sariya minɛn kɔnɔ dan ma kari i ka hakɛ la mais an fa dɔw nana ka na ye k'a fɔ hali ni affichage ninnu bɛ kɛ cogo mun na ko o ti a kɛcogo ɲuman ye parce que maliyɛn bɛɛ ti maa kalalen an bɛ fɛn mun sɛbɛn journal kɔnɔ bɛɛ ti journal ɲini k'a kalan an bɛ taa afficher mairie la bɛɛ ka ci t'a se mairie la tribunal la bɛɛ ka ci t'a se administration la bɛɛ ka ci t'a se donc dɔw yɛrɛ b'a fɔ zana na ko n'i bɛ fɛ ka fɛn dogo maliyɛn na k'i b'a sɛbɛn donc ka da o yɔrɔ kan effectivement an fa dɔ tun ye disposition législative dɔw ta n'an b'a fɔ ko loi Musa Kulibali mun y'a essayé k'a fɔ ko publicité foncière ni o y'an ye phase 2nan mun fɔ amélioration ka don a la walasa jama fanba bɛ se ka bɔ procédure kala parce que a kun y'o de bɔ ka kɛ procédure kalama k'a fɔ ko nin yɔrɔ bɛ ka kɛ titre ye walasa ni dan bɛ kari mun ka hakɛ la i ka temps sɔrɔ ka na kuma joona voilà donc o test taara mais bi an bɛ ka code domanial foncier kura mun fana ta o y'i sinsin o yɔrɔ ninnu kan kosɛbɛ walasa communication les canaux de communication walasa mɔgɔw bɛ kunnafoni cogo min u ka se ka don ba la je pense que a bɛna dɔ bɔ nin fɛn sugu la mais ne bɛ mun kɛ degun ye nin baara kɔnɔ kosɛbɛ o ye i ko a ka réalisation bɛ terrain kan voilà parce que contrôle préliminaire la cadastre ta kun dɔ ye o ye ni e ko k'i ka yɔrɔ kɛ titre foncier
ni cadastre ka agent tara terrain kan contrôle préliminaire la ka ta yoro cogoya lagɛ ni réalisation fɛn sur la cadastre kan ka vérifier ni réalisation yi ere tayi folo ni etate hal ni dugukolo yi tayi cadastre b'a yira k'a fɔ a mɔgɔ min bi yɔrɔ kɔ laadala sira fɛ fɛn bɛɛ b'a yira ko yɔrɔ y'a ta ye mais yɔrɔ occupelen don mɔgɔ wɛrɛw fɛ mun tɛ ale ye wa mun ma kɛ a ka yamaruya kɔnɔ donc o bi jate contentieux de fɛ an b'a fɔ aw ka taa ɲɔgɔn ye aw k'o ɲɛɲini k'o ko ban walasa titre ka créer parce que titre ye fɛn ba de c'est dugukolo ko ta fan fɛ droit de propriété dan titre dɔrɔn de a tɔ bɛ droit provisoire ni précaire ye voilà donc titre procédure tulo man ka kɛ a la fan si fɛ n'a fɔra k'a kɛra titre ka ban en principe c'est intangible tout man ka kɛ a la bilen voilà donc ni sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ kɛ o de ka sɔn maintenant est-ce que au moment de contrôle agent mun ye contrôle kɛ a m'a kɛ ka ɲɛ ou bien ani mun taara ɲɔgɔn fɛ ni o yɔrɔtigi ye a bɛ se ka kɛ o ye nkalon tigɛ k'a fɔ n ka réalisation don ka sɔrɔ a ka réalisation tɛ ni forotigi tɛ yen a ka gardien tɛ yen ou bien a ka gardien yɛrɛ bɛ k'u la k'o sɛmɛntiya bon a ka ca ala fɛ technicien t'a dɔn ale b'a sɛbɛn k'a fɔ awɔ karisa ka yɔrɔ don a yɛrɛ ye baara k'a la a ye nin kɛ a ye nin kɛ procédure bɛ kɛ ni o ye mais dossier kuma fɔ man di dossier kɔ voilà dossier kuma fɔ man di dossier kɔ bakuruba la an bɛ mun faamu a la yɔrɔ joona joona o ye nin ye an bɛ confronté à situation caman na mais nin kun sugu de bɛ na ni a ye. Monsieur le directeur nin walawala an ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na mais ni problème kelen an ye a mɛn komi an yɛrɛ ɲɛ dara nin sɛbɛn in kɔni kan a ye an dabali ban dɔɔni min ye titiri a bɛ fɔ k'a bɛ yɔrɔ min na ni a tɛ yɔrɔ min na an ma se ka faamuyaliba sɔrɔ la mais i ka nin walawalali la an y'a faamu. Bi kuma kunkurunin da a kan joona fana mun ye titiri position ko ye mun sɛbɛnnen don papier kan localité ce n'est pas ce qui est le plus important cadastre bolo titiri position cadastre de b'a dɔn a b'a dɔn ni coordonnées de c'est-à-dire titiri bɛ suma ni mun kɛ depuis an ka duguma école la an b'a fɔ second cycle i b'a dɔn mati la an bɛ repère orthonormé kɛ voilà géométrie fɛn ninnu na géométrie cours la mati géométrie repère orthonormé x y au système kelen de bɛ utiliser à grande échelle jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ nin repère in dugukolo kelen o kelen n'i y'a ta a bɛ positionner ka bɛn repère dɔw de ma coordonnées dɔw de ma o référentiel kɔnɔna na a x i b'a sɔrɔ dugukolo bɔ an ka kɛ kun 4 don a kun kelen o kelen i b'a sɔrɔ a jate dɔnnen don x y hali n'i y'a borninw bɔ n'a sumani ni fɛn kɛra ka ɲɛ technicien bɛɛ bɛ se ka na a kɛra géomètre expert fɛn o fɛn ou bien a kɛra cadastre ka segin ka na a bɛɛ sigi a nɔ na kelen kelen donc dugukolo place dugukolo sinsin bɛ nin yɔrɔ la a bɛ dɔn a coordonnées de fɛ sɛbɛnni wɛrɛ minnu b'a kan olu ye commentaires ye pour ka comme on dit c'est des informations descriptives walasa ka mɔgɔw kunnafoni a bɛ dɔn nɔgɔya la cogo min plan de situation bɛ kɛ yɔrɔw tɔgɔw bɛ sɛbɛn dugukolo superficie bɛ kɛ hali ani minnu bɛ dancɛ bɔ souvent olu références bɛ don walasa ka yiri nɔgɔya mais dugukolo yɛrɛ yɛrɛ position o y'a coordonnées ye. Monsieur le directeur nin diyara n ye o la min bɛ wele an ka waati kɔni sɛbɛkɔrɔtara mais min bɛ wele ko spéculation foncière n'an ye nin kɛnɛ sɔrɔ ka administration an minnu bɛ dugukoloko baaraw la a ka d'an ye kosɛbɛ an b'a ɲininkali kɛ bɛɛ la min ye spéculation foncière ye i baaraɲɔgɔnw ko a ma ko spéculation foncière nanzarakan na k'a bɛ i n'a fɔ k'i ta ɲini dugukolo kan mais bi Mali la anw kɔni y'a kɛ ŋanamu ye an minnu ye cadastre ye dugukolo kun tɛ se ka di kuntigi kɔ aw fana ka yeta ye jumɛn ka faamuyali ye jumɛn ye a ko kɔnɔna na. Ayiwa ala k'an bɛn kelen ma je pense ye kuma fila fɔ kelen tɛ n'o tɛ spéculation foncière tɛ kojugu ye o an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ don o don ala ka dɔ fara spéculation foncière kan parce que dugukolo bɛ nafa de bɔ ni a bɛ spéculer dugukolo ye bien de c'est un bien voilà n'i y'a fɔ bien dɔrɔn ça veut dire que i bɛ se ka a sɔrɔ i bɛ se k'a kolo i bɛ se k'a labɛn i bɛ se k'a feere i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la i yɛrɛ bɛ se k'a profiter i n'a fɔ k'a k'i siso ni fɛn k'i di a la ou bien k'a feere ou bien k'a di location na donc dugukolo spéculation yɛrɛ de kan ka kɛ ni dugukolo wa tant que o bɛ kɛ i t'a ka droit caman de bɛ sɔrɔ o fɛ donc c'est pour que an b'a fɔ halisa ala ka dɔ fara spéculateurs kan mais mun ye dugukolo ŋanamu ni o ye ko wɛrɛ ye je pense que o sira ka ca bi pratiquement acteur fɛn o fɛn bɛ dugukolo ko la an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ muyelen don d'une manière ou d'une autre
parce que ni i m'a kɛ i fɛ mɔgɔ b'a kɛ ou bien i kɛrɛfɛ mɔgɔ b'a kɛ ka ta acteur public la n'o ye État n'a ka lasigidenw ye notamment domaine cadastre urbanisme et préfet ani État ka démembrement n'o ye collectivité territoriale i n'a fɔ an ka maire lakaw ani hali coutumier minnu bɛ dugu kɔnɔ ani les simples opérateurs minnu bi don o don papier kolonw ni fɛnw dilan yɔrɔw la ka mɔgɔw kun salo n'a ye k'a feere bon ko ɲuman tɛ o ye ko ye mun ma ɲi spéculation yɛrɛ ma fɔlɔ comme ne ko spéculation ka ɲi dugukolo ŋanamu ma ɲi spéculation ma parce que walasa ka dugukolo don ba la a ka kɛ maliyɛnw yɛrɛ nafalan ye a ka kɛ Mali nafalan ye minnu bɛ dugukolo baara la u ka nafa sɔrɔ a la État du Mali ka nafa sɔrɔ a la dugukolotigiw ka nafa sɔrɔ f'a ka kɛ sariya kan bonya ka k'a kɔnɔ o b'a to hali mɔgɔw bɛ dugukolo kɛ garantie ye ka musaka jɔnjɔnw sɔrɔ k'u ka activités financer u bɛ sabati mais ni ŋanamu cayara dɔrɔn siga bɛ na dugukolo sɛbɛnko la n'o siga sugu nana i b'a ye k'a fɔ dugukolo jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye yiriwa sira dayɛlɛliw kan a tɛ se k'o minɛ mafa donc a kan ka kɛlɛ dugukolo yurugu kan ka kɛlɛ sous toutes ses formes et peu importe l'auteur a mana kɛ maa o maa mana k'a kɛbaga ye i kan ka kɛlɛ jamana kan k'i kɛlɛ fo ka s'a dan na hali n'a sɔrɔ aw yɛrɛ cadastre k'a daminɛ ne yɛrɛ la k'a daminɛ e yɛrɛ la awɔ k'a daminɛ ne yɛrɛ la a diyara n ye monsieur le directeur o kɔnɔna na titre ko la gɛlɛya caman bɛ yen nɔ bi a kan komi aw ye tɛrɛngamɔgɔw ye techniciens jango ni anw sera ka aw sɔrɔ nin kɛnɛ kan maa caman ka juru b'an na bi an ka se ka o yɔrɔ ninnu ɲininkali kɛ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ mais e bolo bi walasa titre ko gɛlɛya in caman ka ban e bɛ ladilikan jumɛn di usagers ma fo ka taa se administration yɛrɛ ma an bɛ se ka a lajɛ ka orienter ka taa sira min fɛ walasa caman ka bɔ dugukoloko kɛlɛ ninnu na jamana kɔnɔ. D'accord, i ka nin question ka dun kosɛbɛ je pense que acteur fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ bɛ se ka i niyɔrɔ sɔrɔ nin ko la walasa ka dugukoloko lajɛya fɔlɔ ye mun ye je pense que an ka sariya senw kan ka sɛgɛsɛgɛ ka u adapter maliyɛnw yɛrɛ ka besoinw na et Dieu merci an ka code domanial et électoral bɛ ka kɛ n'a décret d'application yɛlɛmɛba caman donna na réforme ba caman bolo dara ni a texte adoptera n hakili la a bɛna na yɛlɛmɛ caman don kow la donc o ye a fɔlɔ ye a filanan il faut que acteurs surtout les acteurs publics ani les acteurs qui sont comme on appelle qui sont dans le cadre de la mission publique c'est-à-dire état yɛrɛ kɛmɛ k'a ka hakɛ dɔ ta k'a di minnu ma n'o ye ordre professionnel ye u ka baaraw kɛ sariya kɔnɔ géométrie expert bɛ don géométrie expert b'o kɔnɔ urbanisme agréé la notaire b'o kɔnɔ architecte b'a kɔnɔ voilà bien qu'olu bɛ taa construction volet kan o ni foncier tɛ kelen ye mais ordre professionnel minnu bɛ yen ani état yɛrɛ ka lasigidenw n'o ye administration ye commandement ani an service public an n'an baarakɛɲɔgɔnw an ka état ka sariyaw labato ni ko minnu bɔr'u kɔnɔ an ka dankari u la an kana to o ko ka prospérer voilà c'est que état ka exigence liélen b'a la n'i ye Mali jateminɛ bi an ka gɛlɛya caman bɛ yen a sababu ye dugukoloko ye hali an ka camancɛ kɛlɛ mun bɛ yen tiɲɛ don tubabu sariya dugukoloko kɛlɛ tɛ mais dugukoloko kɛlɛ de don donc a ka kan dugukoloko ka lajɛ diɲɛma jɔlen na bɛɛ k'i i bolo da i dusu la k'i ta kɛ a minɛn kɔnɔ k'a kɛ a kɛcogo la k'a kɛ a sariya kɔnɔ o b'a to caman bɛ bɔ kow la bon maintenant mɔgɔ minnu b'i kɛrɛfɛ fana ni olu yɛrɛ ka intérêt tɛ a ɲɛni na parce que an b'a fɔ caman ma bi coxeur bɛɛ tɛ et c'est des courtiers a caman bɛ u bɛ mɔgɔw dɛmɛ u ka procédure la kosɛbɛ parce que dugukoloko sariya dɔnni fana tɛ kosɛbɛ donc o dɔnbaliya ye degunba ye nin baara in kɔnɔ a ka kan d'ailleurs an ka to ka nin ɲɔgɔn kirino sugu sɔrɔ ka kuma kosɛbɛ maliyɛnw ka dugukoloko procédure donc u ta n'u bila dɔn a kow kɔnɔ walasa u b'u ka fɛnw kɛ cogo min a ka yɛlɛmɛ mais autant mɔgɔ minnu bɛ yen n'an b'a fɔ coxeur n'u bɛ nin baaraw kɛ mɔgɔw ye a dɔw bɛ yen nɔ u bɛ bɔ o minɛn kɔnɔ u bɛ karabu ko caman na vraiment sariya man ka ko ni musalaha ta je pense que sariya fana kan k'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ dugukoloko lajɛyali la parce que les décisions de justice souvent je ne sais pas un petit juriste de formation mais j'ai comme l'impression que décision dɔw bɛ na hali u tɛ se ka appliquer parce que i b'a sɔrɔ service technique an ye service technique minnu ye an ka baaraw hukumu kɔnɔna na
an kan ka se ka kɛ futinɛ yelen justice ma walasa ka ko dɔw lajɛya u ye n'u ma faamu dɔrɔn u bɛ se ka décision dɔw ta malheureusement a décision sugu bɛ na hali a mise en œuvre tɛ se ka kɛ hali kɛcogo t'a la k'a fɔ ko i banna ka justice ka décision mise en œuvre kɛ o bɛ yen mais dɔw bɛ yen ban tɛ i tɛ se yɛrɛ parce que kɛcogo foyi t'a la quoi donc ni mɔgɔw ma kuma ɲɔgɔn ye bɛɛ ka i jɔyɔrɔ fa k'i jeniyɔrɔ fin ka ɲɛ a ko dalamakuru a ko tɛ se ka dalakuru nɔgɔya la bon justice ni ɲanginikɛlaw jɔyɔrɔba bɛ a ko la fana. Monsieur le directeur, vous en tant que premier responsable du cadastre au Mali, et puis c'est que la direction du Mali là c'est justice manukola parce qu'il y a besoin de que les experts aussi font partie des auxiliaires de justice. Et au fait la délicante même peut-être pas faut blaser la lican. Oui qu'a faut justice jɔyɔrɔ ka bon ni dugukolo la saniyali la kosɛbɛ et je sais que juge yɛrɛ bi o enjeu dɔn kosɛbɛ. Maintenant, baara in bɛ kɛ cogo di comme tout le monde n'est pas professionnel de ce secteur et puis secteur mun do c'est multiforme ni misaliya ta anw yɛrɛ kan an ni domaine bɛɛ kun bɛ service kelen kɔnɔ an bɔra ɲɔgɔn na il y a juste 3 ans mais n'i ye a ta k'a lajɛ an ka agents dépend bɛ ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ cadastre mɔgɔ ka dɔnni bi ti hakɛ dɔ tɛmɛ domaine ko la domaine ka mɔgɔ ka dɔnni ti hakɛ dɔ tɛmɛ cadastre ko la o dun ye service kelen kɔnɔna ye parce que formation sugu kelenw tɛ mun ye charia kalan ani mun ye technique kalan souvent fɛn sugu kelenw tɛ n'i ma fɛn mun kalan dɔrɔn i tɛ se k'a dɔn quoi donc Mali la an ka justice ka gɛlɛyaba dɔ ye k'a fɔ juge mun bɛ furuko kuma fɔ o de bɛ peut-être laadala kumaw fɔ o de bɛ dugukolo kuma fɔ o de b'a fɛn bɛɛ fɔ i tɛ se ka k'a bɛɛ spécialiste ye donc sɔnni ka décision rendu i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ experts ni professionnels minnu bɛ yen i ka u saisi ka faamuya ɲini kosɛbɛ sɔnni ka décision sugu ni fɛn dɔw ta donc justice jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin ye bilasirali kan an bɛ se ka mun fɔ juge ye. O ka bi hakilina kan le dernier mot. Foli ni tanu ni aw ye ka da aw ka ni occasion in kan walasa an ka se ka kuma an ka ca kan voilà donc ani ka duwawu kɛ vraiment ala ka a faamuya cogo di filɛlikulu ni lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli ni tanu k'u ye ala k'an bɛɛ yiriwa ala k'an bɛɛ yiriwa ala k'an bɛn kelen ma ala ka dugukolo gestion k'u lasaniya ka to bala sallallahu muhammadu wa salim. Monsieur le directeur an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn tuguni i sɔnni k'an bisimila ka na fɔ an ka jabaraso kɔnɔ bi walasa ka na kuma ye nin cogo in na k'an bilasira maliyɛn minnu bɛ fɔ togoda la nalima la caman ye faamuya sɔrɔ nin ko in ka bi n'o ye dugukolo ko ye kɛlɛw kɛra a la balimayaw tiɲɛna dɛ fɔɲɔgɔnw nana kinw ni ɲɔgɔn cɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ dugukolo ko ye hakili la bi aw ye taabolo caman faamu a kɔnɔna jango aspect technique a fɔra ko domaine bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka baara ka surun mais min ye technique ye ka kɛ dugukolo yɛrɛ ka terrain kan k'a lajɛ an b'a dɔn cadastre a jɔyɔrɔba b'o la wala u bɛ dan siri an ka bi jamukan na min ni an ka maa welelen kun ye monsieur Amadou Traoré directeur national du cadastre du Mali ingénieur en construction civile an n'ale kun bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa k'aw bilasira nin hakilina nin kan donc le thème du jour c'était le rôle du cadastre dans la procédure de matriculation au Mali aw garizigɛ kɛra nin ye ni ala sɔnna waati wɛrɛ min ye ordre professionnel tɔw ye waatiw nataw la ni ala sɔnna o baaraw fana bi ka kɛ cogo min na taaɲɔgɔnya mun ni o ni cakɛda foroba cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na se k'i hakilina fɔ a kan walasa dugukolo ko gɛlɛya jamana kɔnɔ i kɛra yɔrɔ yɔrɔ jamukan bɛ kɛ bamanankan na o kama walasa i ka se ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ a la ni ala sɔnna an b'o kɛ juru an yɛrɛ kana waati wɛrɛ an n'u na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka masala nin ko kan an b'a fɔ a kan mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala barakɛtu.